أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Josi Sedou biye juma ye biye lahoroma donye ala nyini ala batu min ye dama kashe ala ye wani sodi ka do biya doduma doye sabula ala ye do bele jele da ka sa kuru kara bele jele da haramade ikale deli wani sodi ki dama kashe iki mogo nyina ale Allahu ta'ala fe juma dunya fe don gerengere ne do min yera ne Allahu ta'ala yere o sebendiya wani sodi ka do bi juma on ba yini subhanahu wa ta'ala fe ala min na ye jina ni meleke ni wurudane da ani bun haramade yoni sudi ka do ako ayi ni bele jele da akanuba de min ya rasulullah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi nyuma kan nabiyu kira laba ani kira folo yoni sudi ka do chekele min gafsa nyebe chekele min gafsa allah rabbi rasulu amba nyine subhanahu wa ta'ala fe akako de kama yoni sudi ka do jamana min na mba kono na to ko mali yoni sudi ka do akan mali zuma ka mali basigi geleya ikado ani fasabandiya min dalembe ka jamana ezegere Allahu ta'ala ba boro don ale de se ka wuli Allah amba nyini fe mali mi ni oye jamana mi na nyanina na sengena akono don nyanina o sengena yoni sodi ka don ika fasabandiya jigi ni jamana inga ka here bade jigi jamana inga geleya te min go fa Allah ta'ala amba nyini fe mi nye makunda onye kunviu yoni sodi ka do ani mafalaw yoni sodi ka do ani mamurutilo ni janvandiu o minnu bilalembe on ga jamana na subhanahu wa ta'ala do anu oluche anyo nyini fe ika alaya kama anyo nyini fe ya rasulullah kama anyo nyini fe min ya qur'an lazim baraka kama Journaliste Sedou subhanahu wa ta'ala on banda makashila aminu nye mali donye seta onye dabale tawnye ala on jigi daledo edeka edumi ma jigi fa ala on banda makashi edela ede ba halama de nyacheche Allah on ban kungo fo ede se ka nyina bo Allah on be kule ka boni ede sabula ede se ka on dadi ya Allah on ga jamana ake jamana kunadinye ake jamana sabatilinye ake jamana heremai ake jamana dawlamai ya Allah on ga jamana de jamana kono ani jamana koka de mi mbala na balolembe ya Allah mba nyini fe ka bele jile kunaja kunangu ya temingo fe ya Allah sebedi amba nyini de fe ake Muhammadu rasulullah ake nabiu kama kirau kama ya rasulullah amba nyini fe Allah min ye qur'an lazim ye min ye magani madine ko su baraka kama ya rabbi Allah ikolo gele ambargo wuli Allah abina wuli dojme le kat afo wallahi nyaanyi ne e ka do ko fe nyaajira ala la abina wuli le kat Allah bengara ko law Allah ni ambargo wuli anga jamana famau iku hakili daile sa iku hakili daile wi ka do min wuli ka do ni jatemine samia min na botofle Allah ika ji nyuma shuro anga jamana ko min ye senefo nye boloso nye ala kanye min ye senenya tai akasabati ya Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abduhu rasuluhu Allahu la sharika la Allah la ilaha illallah Muhammad mo war bi suru sisa bobo ka bi na ni wore sisa am nga jamana na politiki minumbe minu ni funi zirodo minumbe hina auna minumbe hina islameuna minumbe hina ubaleba ala uso ala ikuso ya rabbi alambo nyini fe na politiki fo bi jamana ngono min dati yere njiran diaye nabi hina fandauna min date yere foye nabi moso kasura mi yere jira ala oluso iku sutura ya rabbi na politiki do se ka maso na o chama be jamana ngono Allah o chama be ta fait du kana bazin près du corps ni
yɛrɛ yɛna ni cɛ kan ka to ka fɔ kɛ sa dɛ ka bɔ réseaux sociaux kan ne bɛ taa n bɛ nin kɛ Allah Allah an ka jamana den filila kojugu don godo a bɛ ɲɛ ko kura Ala ka hakili ɲuman d'a ma ami subhanallah al-fatiha alhamdulillah rabbil alamin ay nga ne usiri ami la hawla wala quwwata illa billah ami alhamdulillah rabbil alamin Sabatungara Seyandama an b'a daminɛ ni Dankɔrɔba ka yamaruya ye Elhaji Mohamed Ba Jara Dankɔrɔba nɔngɔlen bɛ Duwabugu dɛnɛn na a ti taa a ti maa ci abada tasuma yɛlɛmana a kɛra n kɔnɔ ko tasuma bisa kɔrɔkɛ ye tasuma mɛnɛ ka da yɔrɔ min ale yɛrɛ nani jɔ kɔrɔkɛ nɔ la ka tasuma yanga ka tɛmɛ o kan o tuma k'a ka dugawu kɛ jamana ye Jɔnni a ka dugawu kɛ jama ye a kana ɲinɛ Ba Jara a ye min daminɛ Ba Jara ye min daminɛ Duwabugu Jɔnni Sodi k'a don den ɲɔgɔn dɛ sabula ɲuman kɛli Yɔrɔ Sodi k'a dɔn k'a bɔ k'a di o de ye kɛwale ye min n'a bɛ se Ala yɛrɛ bɛ se ka a jaabi wɔrɔ bɛɛ fonisere don fonisere a kana a y'a daminɛ a mɛnna o a ye di se ma de o ngurunin min jira Daba Tunkara y'a ye k'a ni ce n k'a daminɛ a mɛnna caman bɛ dan sira la de ne ka Orange Money kɔdi de bɛ to ka bɔ n kɔnɔ d'accord Ba Jara ye nin mɛn dɛ o tuma n yɛrɛ ka numéro filɛ nin ye 76 23 Masi ayiwa basi ɲaamɛ i bolo don Jɔnsi Jedu ni taama ma jɔ taamakɛla ka bolo fifa o jɔ man di Jɔnni Sodi k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Seku Ba fulakɛ ko a ko i k'a dɔn Imam Diko i k'a dɔn a kumana wulikajɔ ani cɛsiri min kɛra tile fila in na ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra o ko min ma Forum de Bamako min y'a siɲɛ 22 ye Jɔnni Sodi k'a dɔn kɛnɛ an kun b'o de ka alamisa tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko k'a dɔn maa caman de welela politikimaw ani diinɛmaw ani maa kalannenbaw ani kodɔnnaw a kɛnɛ kan forum in dabɔkun de ye hakili jagabɔ ye jamana taabolo a n'a nabolo la Jɔnni Sodi k'a dɔn Nations Unies ka ko dilanlen don nka jobaju ni nka sɛnsɛn o ye MINUSMA ye Jɔnni Sodi ninnu bɛɛ lajɛlen ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Imam Diko ni maa min b'a don a ja minen bɛ a tɛ siran Jɔnni Sodi k'a dɔn kuma o kuma n'o kɔni b'a kɔnɔ o fɔli hali ni kuma gɛlɛn don i k'a dɔn a tɛ tɛnɛ k'o la abada sɛbɛnnikɛla ko Imam Diko kuma min ni bɛɛ lajɛlen kumana u nana kɔrɔfɔ d'a ma Alhaji Imam Diko Badalabugu Alimami Jɔnni Sodi k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ ta a ye kɔrɔfɔ ta yɔrɔ min Jɔnni Sodi k'a dɔn mɔɔw k'u ɲɛna a tɛ se ka min fɔ a y'o cɛ ɲɛla de bɔ k'a da kɛnɛ ka tandara Jɔnni Sodi k'a dɔn a ko min ye camancɛ fanga ye transition a faamaw u dabo ka kunna Jɔnni Sodi k'a dɔn ayiwa min ye k'i ɲininka Jɔnni Sodi k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min n'o tɛlen bɛ ka Mali sɛgɛrɛ olu ye maa kati gɛlɛn ye n'o ye CEDEAO ye Jɔnni Sodi k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ jahadimaw kɛra maafalaw damanda ye ka jamana kɛ maafa gende a ko yalima nin zaba bɛ ɲɛ cogo di Jɔnni Sodi k'a dɔn transition u tulo ka gɛlɛn u tulo ka gɛlɛn u ti maa ka kuma mɛn Jɔnni Sodi k'a dɔn Imam Diko ka kuma don dɛ Imam de y'a fɔ wa n jɔlen don a kɔfɛ i nɛ don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Imam Diko de y'a fɔ awɔ Imam Diko de y'a fɔ wa n jɔlen don a kɔfɛ dɛ Imam kɔfɛ a yema yan yema dɛ boy ni ma boy arafali a b'i sɔrɔ la hawla wala quwwata illa billah Jɔnni Jedu alimami min ye Diko ye i k'a dɔn a sɛbɛrɛko kuma na Jɔnni Sodi k'a dɔn Tigelo Mali kɔni a dɔnnen don la kuma gɛlɛn bɔ a dɔnnen don la jamana faamaw ɲɛna Jɔnni Sodi k'a dɔn fɛn o fɛn kɔni b'a dusukun ni hakili la a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn a ko jamana faama kuraw n'u tɛ kuma mɛn tulo gɛlɛya n'u tɛ a wulikajɔ wɛrɛ bolo da ka taa fara min ye CEDEAO maaw olu ka kati gɛlɛya n'u ka hasidiya Jɔnni Sodi k'a dɔn jamanadenw ɲanina u sɛgɛnna Jɔnni Sodi k'a dɔn Bamanju don b'a ni kɔrɔ cɛ olu bara k'an bolo i ko tiga Jɔnni Sodi k'a dɔn nin ye kɛwale min ni wulikajɔ de kan ka bolo da joona min bɛ se ka to nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jɔnni Sedu i k'a dɔn jamana man ka to nin bolo kan min ye hakilinaw kan ka fara ɲɔgɔn kan ale Imam Diko wa fo ka taa fɔ Ala sera a ma Jɔnni Sodi fɛn o fɛn n'o ye jamana baara kuma ye walima a kuma gɛlɛn ale b'i jɔ n'a kuma ye wa a kungo n'a ɲɛta ale jɔlen don a bɛɛ lajɛlen la anw y'a faamuya sa an ye nin bɛɛ faamuya sa an kun b'a faamu fɔlɔ sisan an y'a faamuya o mun don dɔɔnin ka don a da e ko dɔɔnin dɔ bilen yan
Asimi Goita ka dɔɔni do imamu da. Ayiwa. An ka tɛmɛ ni baara ye. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. Kabatɔgɔra ne bɛ n tɛgɛ don. Ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant. Naam. Parce que b'a n'o ye Ablaye Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye. Jarakɛ ko mun. Ablaye Jara ko. Ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa n'a ye. Wulikajɔ ani cɛsiri min n'a daminɛna. An ka minisiri fɛ min bɛ jamana silamɛ diinɛ kunna. Ani batokow kunna. Fɛn min ye denmisɛnjɛkulu dɔw bɛ yen. Nin baara in kɔni olu kun ye a ko in yɛrɛ lagosi. K'a fɔ ko ɲuman tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko jɛkulu dɔ farala ɲɔgɔn kan. U ko min ma jeunesse groupement leader spirituel musulman. U nana barodalasigi kɛ. Araba tɛmɛnen barodalasigi min senfɛ. U ye fusamanjiya min bɛ baara in na. N'o ye minisiri ka baara ye u y'o senkɔrɔma don do. K'a jira minisiri la k'a fɔ a ka tɛmɛ ni baara ye. Maa ka kolokalakan ani maa ka barabagalikan. U kana bɔ baara in kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye leader musulman o ye diinɛ ɲɛmaa dɔw de ye minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye silamɛya diinɛ yɛrɛ bɛ se ka lafasa cogo min a denmisɛnjɛkulu u bɔra ni ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔni ka yeta n'u fɛta ye min ye u y'o fɔ walasa bɛɛ kana an ka jamana kɔnɔ jogojugu dɔw bɛ min daminɛlen bɛ kusa in na min kɔni ye laada jugu ye silamɛya la sabula fɛn min ye réseaux sociaux kan arajow la telew la i bɛ denmisɛn dɔw de ye wala i bɛ diinɛ ɲɛmaa dɔw de ye olu nɔfɛ jama dɔw bɛ ka dɔw tɛgɛruma dɔw bɛ ka dɔw ka taabolo la gosi k'u bɛ ɲɔgɔn nɛni ayi o maɲi o mankan yɛrɛ de fiyewu u bɛ ɲɔgɔn gundo bɔrɔtɔ u bɛ ɲɔgɔn lagosi u bɛ ɲɔgɔn buruja sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri de nana jateminɛ kɛ a laya ni fɛɛrɛ dɔ ka sigi sabula waajulikɛla cayalen bɛ kolokalama ani kundanganfɔla o cayalen bɛ waajulikɛlaw cɛma o tuma fɛɛrɛ dɔ ka sigi n'a ma ɲɛ k'a fɔ waajuli bi kɛ danga sigi waajuli kɛcogo la kuma bɛ kuma na o man ka fɔ waajuli la ko bɛ ko la o man ka kɛ waajuli senfɛ a ko n'o kɛra bɛɛ a bɛ se ka na ni futinɛ ye ni ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri ko jɛkulu dɔ ka sigi min bɛna jateminɛ kɛ ka foramu kɛ min bɛna kuma ka danw sigi ni bɛnkan kɛra fɛn min ye o bɛna taa kɛ sɛbɛn ye ni ka kɛ sariya ye waajuli bi bila hukumu kɔnɔna na n'o kɛra bɛɛ maa o maa bɛ yen n'i bɛ waajuli kɛ fo a k'a sɔrɔ i bɛ sariya de hukumu kɔnɔna na wa i bɛ waajuli baabu sigi fɛn min kan o ka kɛ silamɛya nafaliko ye o kana kɛ ka taa waajuli sigi maa kan k'a fɔ i b'a tigɛruma i b'a lagosi wali i b'a ka taabolo lagosi o de ka bɔ a la o de ka ɲi est-ce que sɛbɛnnikɛla ko a ko min fɔra maa dɔw fana bɛ yen o man d'olu ye u ko bi ti don u da fɛ u sini ti don u da fɛ u b'u yɛrɛ sago kɛ min ka d'u ye piyan u b'o fɔ sabula ko silamɛya diinɛ ye diinɛ dayɛlɛlen de ye min ka di min ye k'o k'o fɔ non c'est faux silamɛya ye diinɛ kelen de ye diinɛ min don a bɛɛ lajɛlen bɛ kuranɛ de kɔnɔ i man ka bɔ min kɔnɔ i man ka dɔ fara min kan et alors qu'est-ce qu'on va nous dire ici mansaw b'u bɛ dɛ taabolo non mais taabolo mana kɛ cogo cogo kuranɛ kɔni ne ko kuranɛ ye ala kumakan ye wa kumakan tɛ a kumakan don bon n'i nana dɔ wɛrɛ fɔ min don o kɔnɔ kun honnêtement de toi à moi kitabu bɛ yen kira ka kitabu to yen sa ni kitabu bɛna ni fili ye o to yen ka taa kuranɛ kɔnɔ fili kɔni tɛ kuranɛ kɔnɔ bɛɛ c'est tout bon kitabu sira ninnu maa dɔw de b'o nɔfɛ ani taabolo kitabu minnu sɛbɛnna kira nɔfɛ jama ni kira taabolo ni kuresu bɛɛ kɛ mɛ k'i ka taabolo ni bila nin kuma to yen kuranɛ de ye référence point barre à la ligne n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ n'a ma ɲɛ a ye kuranɛ ta kuranɛ kɔni nationalité o fila t'o la kuma fila t'a kɔnɔ t'a kɛra kuma kelen don san ba kelen n'a kɔkanda ba kelen don n ye na déjà in da déjà in gota nin gota min ye Abugari min ye Azamu ye non mais il y a le problème silam ko ala i ko kira Muhammadu Rasulullah ne ko a ti kuranɛ in da wa kitabutigi ma ci kitabutigi de cira a ma ci n ko y'a minɛ dɔ la o y'a minɛ dɔ la o y'a minɛ dɔ la ala yɛrɛ kumakan bɛ min de wula o ye kuranɛ de ye ala kumakan an ka t'o kan point mais min yɛrɛ wayi ça m'énerve attention ala ko don dɛ ala ko don ne ye min fɔ n bɛ bɛn ni ala cɛ ne de bɛ ala fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan n ko kuranɛ a b'a a bɛ problème min a kuran ɲɔgɔn sɔsɔba ni ɲɔgɔn jalaki ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ n y'a sɔrɔ nin na n y'a sɔrɔ nin na mais kuranɛ o de ye référence silamɛw ka référence ye kuranɛ de o ciba ye kelen ye kelen n'o tɛ diinɛ o diinɛ bɛ yen u ka kitabu i b'a sɔrɔ a ka ca mais kuranɛ ye kelen i b'a sɔrɔ a version mais kuranɛ ye kelen de ye ça n'a jamais changé pendant tout ce temps nouveau testament bɛ yen nka kuranɛ kelen ye ça n'a jamais changé a bɛɛ kelen alors mais où est le problème n ta ɲɔgɔn nsamasama dɛ nin ye nin kɛ tan nin ye bɔ tan i bolo di kunkolo la dɛ i sen kari ka taa ye ala ko tɛ non naam
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sigi o de kan ka kɛ sabula fɛn min ye alisilamɛya ye jamana minnu bɛ yen ni diinɛ bɛ yen kosɛbɛ olu yɛrɛ ye dansigiw ta la i b'a fɔ Arabi Saoudite Turki Egypte Iran nin bɛɛ lajɛlen ye sariyaw sigi maa si tɛna wajuli kɛnɛ sigi k'a sɔrɔ i bɛna wajuli kɛ babu min kan min nin fɔ n di nin fɔ i ma taa ka t'o ɲɛfɔ diinɛ ɲɛmaaw ye ani jamana marabaaw ye u k'a fɔ tigi nin bɛ se ka kɛ taa wajuli kɛnɛ sigi nin don ye ka mikoro cɛ i yɛrɛ ma ka jama wele a ye na kɛnɛmani ka yan fɛ an t'a fɛrɛ la yan fɛ wajuli bɛɛ bolo k'i bɛ t'i da sago fɔ k'o de kan ka ban Mali la sabula o de bɛ na ni jahadi ma tɛmɛ sabi sumara bi ka lala lezi k'a la ka fa sawe i ma tɛmɛ o kan e mana tile 2 kalan kɛ i danna sabi la i bɛ se ka taa mikoro ta k'o siri ten k'e bɛ wajuli kɛ mais non il faut que ça arrête non mais c'est trop dans ce pays là wajuli kana cayara dɛ fo k'a fɔ miɲɛ ni min ye fatiya kalan dɔrɔn o bɛ taa wajuli dama tɛ dɛ n'o ye fatiya in kala ka ban a bɛna fɔ ko nin fura in bɛ n bolo n bɛ se nin na justement c'est pour ça n ko de ye problème ye diinɛ ko tɛ o fayida wa o bɛna fayida di mɔgɔ bɛ jiri o kan ka nasi feere ni alors mɔriya baaraw daminɛ kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔsi tɛ du kɔlɔ sennen kɔrɔ k'a bɔ tile la ka n'a bila suma na fɛn min b'o kɛ o ye hakili de ye jɔnni sodi k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'intelligent sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ye ko Kaba Seku Tarawele Kaba Seku Tarawele ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jɔnni sodi k'a dɔn nin jɛ in nin funankɛni nin denmisɛnnin yalima a kɛra minisiri ye o de ye juguya bonya a nɔfɛ wa jɔnni sodi yalima awa jugu de b'a la sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔmi bɛɛ nka maa minnu kɔni bara ka minisiri Umaru Jara lagosi jɔnni sodi k'a don da bɛ jala la sabula nin kamalennin nin denmisɛn nin funankɛni jɔnni sodi k'a dɔn n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ Umaru Jara baarakɛla don funankɛni don maa gɛrɛjɔdumantigi de don jɔnni sodi k'a dɔn a kelen dɛ gouvernement min ni Asimu Goyita kɔni y'a sigi jɔnni sodi k'a dɔn an ka jɔn ko Ala fɔ maa t'a la i bɛ se k'a fɔ karisa de ko ka go ye nka minisiri de tɛ jɔn sodi k'a dɔn bɛ se ka lagosi ta ka min sɛgɛrɛ a ko Umaru Jara Ala nana a garijɛgɛ ja ka kɛ minisiri ye jɔn sodi k'a dɔn galabu b'a la a dɔnniya b'a la a wulikajɔ b'a la a cɛsiri b'a la jɔn sodi k'a dɔn awa n'i ye ko ta k'u lajɛ kabini kuma min a kɛra minisiri ye jɔn sodi k'a dɔn kolokala kuma ani tuwacɛ kuma talen bɛ k'a sɛgɛrɛ baara o baara n'a y'a kɛ dɔnnafɛn dɔ sɔrɔ kɔngɔri don la jɔn sodi k'a dɔn Umaru Jara a dun t'i kɔfilɛ sabula a kɛ furadama kana kɛ a kɛ furadama ka kɛ minisiri ye jɔnni sodi k'a dɔn a ye baara ɲuman ni kɛwale ɲuman min kɛ i t'o min da dɛ jɔnni sodi k'a dɔn ni fiɲɛ nana walima a wa lagosi kuma nana i b'u wulilen ka wuli ka jɔ bolo da jɔnni sodi a ko nin nkalonba dingɛ ye ka da kamalen la kun dun ye jumɛn ye jɔnni sodi k'a dɔn maa kɛrɛfɛma i k'a dɔn o de ka jugu i ma a ko politiki juguya a ti ban Umaru dun tɛ a wa politiki maa kolo gɛlɛn ye jɔnni sodi k'a dɔn fo wulikajɔ dɔ de bolo dara u ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ i n'a fɔ docteur Sugal ko kala Mayiga premier ministre jɔnni sodi k'a dɔn hasidiya yɛrɛ de barika bonyana an ka jamana kɔnɔ ɲɛngoya barika bonyana an ka jamana kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn kunnafoni di siraw cayara min kɔni mana degun ɲɛngoya barika mana min minɛ o t'i sigi a ka wo la dɔrɔn ka telefɔni ta k'o bisi a kan a y'a partager a y'a partager awɔ a y'a partager a b'o de fɔ ko k'a partager partager in kɔrɔ ye jumɛn de k'a cɛru kɛ partage de ye k'a cɛru donc ni e bɛ k'a partager maa caman b'a ye quoi ne b'u kuma mɛn a y'a partager e n'o ko école la partageli min fɔ ko awɔ o tɛ koyi a y'a partager ye k'a cɛru de Allah a y'a partager o tuma an bɛna ka min fɔ a y'a partager jɔnti dedu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kamalen b'a kɛcogo dɔn a ye baara daminɛ cogo min na a ɲinɛn dɛ a bilalen bɛ min na a ɲinɛn dɛ jɔnni sodi k'a don k'an ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ de kɔni kɛra jamana ye an bɛ ka kɛ sidɔnbali ye jɔnti sodi k'a sababu kɛ cɛ o cɛ n'i kɛra maa cɛsirilen ye baara o baara n'i y'a daminɛ k'a fɔ i b'a ka nɔ b'a la i na maa sɔrɔ min bɛ t'i lagosi i na maa sɔrɔ min bɛ fiɲɛ sɔrɔ i la a ko Umaru Jara jɔnni sodi k'a dɔn dakabana den don ka sababu kɛ yangaya yɛrɛ ye janya jɔnni sodi k'a dɔn n'i ye kamalen in jɔlen i k'a dɔn a ko tɛ goya ye sɛbɛnnikɛla ko k'i bɔ a la min kɔni ye juguya ye o t'a fɛ kalo kan t'a fɛ jɔnni sodi k'a dɔn degunna wɛrɛ kuma wɛrɛw t'a fɛ sɛbɛnnikɛla ko mɔɔ dun bilalen don a la munna a sidɔnna sa a dolo de bɛ sanfɛ o
a dolo bɛ minnu da ni sa cɛ olu de bɛ k'a kɛlɛ Jonas Sodi k'a dɔn nin ye ɲani ni sɛgɛn da ye o ye Ala nɔ ye wa problème o de ye o Ala ko kuranɛ kɔnɔ fa'alun lima yuridun Ala de kumakan don ne de bɛ fɛn kɛ fɛn min ka di ni Ala ye a dolo de bɛ sanfɛ kamalennin ma ka di kojugu a dolo ka bon kojugu ni n kun bɛ mɔgɔw sali a kɛlɛkun y'o ye mɔgɔw sali fɛn la boulevard la a tun bɛ mɔgɔw sali boulevard de l'indépendance o tun bɛ kɛ Jonas Sodi k'a dɔn k'i to boulevard sali la kana kɛ ministre ye i bɛ jamana kunkanko kuma fɔ mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ ye Ala ko de ye wa ka kɛ ministre ye dama tɛ ka baara kɛ fɔ a bɛ maa minnu dɛmɛ n'o ye réfugié f'olu k'a fɔ k'a to ten bon où est le problème docteur Sogala ko kala Maïga ka nin dama ba in kɛ boulevard la ka kɛ premier ministre ye ni Ala ko tɛ jɔn bɛ se k'o kɛ maa si mais non arrêtons Assimi Goïta est devenu président de la République ni Ala ko yɛrɛ tɛ jɔn bɛ se k'a kɛ wallahi maa si IBK est 10 000 fois 105 millions de fois plus puissant que Assimi Goïta oui mais a ka kɛ président mun don Ala tɛ ya mais non il faut accepter les choses du Dieu imamu commandant ye a dolo bɛ sanfɛ kojugu bon n'a commandant ye wa a b'a ye dɛ fa n'a ma ɲɛ an b'a buruja fɔ k'a lagosi a ka ɲuman bɛɛ kɛ nkalon ye a bɛ na ni min d'a kan o de bɛ dɔ fara a ka ko ka don o don o siga bɛ e la de et puis u m'a tanu bi o b'a tanu na a tanunen min filɛ nin bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don i ma malo ayi Umaru Jara Imam n ko Jara don bamanan maamana Allah Taɲɛ taa n'a ye dɔrɔn dolo bɛ sanfɛ kojugu dolo bɛ sanfɛ Ala ko don an bɛ jisuma kɛ dolo in na ko i tɛ dolo sɔrɔ ka ji Ala ko don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ intelligent kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabara ne bɛ n tɛgɛ don i jɔ dɔɔni cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Tabara ne bɛ n tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Amadu T Dancɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu T ko a ko jikalan fila tɛ se ka ɲɔgɔn zoge n dɛsɛ tɛ se ka n dɛsɛ dɛmɛ a ko an ka taa sida banabaatɔw olu bi dɛmɛ yɔrɔ min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ye bolo farasigi kabi Amadu Tumani Ture tile ni bana gwɛlɛnba in min n'a donna an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye Amadu Tumani Ture ye Ala k'a hinɛ a ye wuli ka jɔ kɛ ka nafolo camanbaden de bila ka cakɛda dɔ sigi min bɛ sida banabaatɔw dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko ATT ma bɛn o ma a labanna sida bana mana kɛ maa minnu garisɛgɛ ye u bi dɛmɛ ni fɛn o fɛn n'o ye fura ye ani nafolo ye a n'a minan a n'a tɔbɔtɔli ATT y'a bɛɛ lajɛlen wari bɔ k'a di ko k'a kɛ fu ye i y'a ye ATT bi don arijinɛ han masakɛ ka ca nka Amadu ɲɔgɔnna masakɛ man ca président ka ca nka président min bi hinɛ o man ca ATT bi arijinɛ wallahi nin ye ɲuman caman kɛ jamana ye Ala bɛ maa sara i kɛ wale de la koyi Ala bɛ maa sara i kɛ wale de la maa tɛ suma ja dɔn f'i ka bɔ tile la an kun t'a dɔn koyi e m'a kɔ sumalen Amadu kɔ e m'a sumalen a yɛrɛ ye n den ɲini Ala bolo kabini a masa naamu sɛbɛnnikɛla ko kuma bɛ kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bana wɛrɛw bɛ yen n'o ye sɔgɔsɔgɔninjɛ hépatite olu bi kɛlɛ cogo min ATT ye nin cakɛda bɛɛ lajɛlen sigi k'a bolofara di minisiriso ma min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ATT tile tɛ an bɛ fanga min na o ye cɛmancɛ fanga ye baara bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ maa min na o ye ministère de la santé a ka bolofara min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sida banabaatɔw dɛmɛni ma sɛbɛnnikɛla ko u dɛsɛra wa fɛn min ye sida banabaatɔ minnu bɛ Kayi olu ye kulekan de bɔ fo ka bɔ réseaux sociaux kan k'u ɲɛda yɛrɛ bɔ ɲa dɔn bana in bi dogo u bɔra réseaux sociaux kan o tɛ bi ye dɛ ka video kɛ o tɛ bi ye dɛ a tɛ dogo bi ayi sida a tɛ dogo bi koyi a tɛ dogo ayi caman nɔgɔlen dogo yi a ko u nɔgɔyara sa o maa si ja tɛ wuli bilen maa si ja kɔni tɛ wuli awɔ sɛbɛnnikɛla ko fɔlɔfɔlɔ ala tɔgɔ fɔli da f'i ja bɛ tigɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ministère de la santé u ka nin bolofara min bɛ a dɛsɛra wa Kayikaw yɛrɛ olu ye kulekan bɔ sida banabaatɔ maa 300 ani 50 jamana kalen bɛ k'i wakili don olu de la fɛn min ye furakisɛ ye dɛmɛ visite ani fɛn min ye furaw ye ani furakɛli de bi ta ka olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a bi kalo damadɔ bɔ fɛn min ye maa min bilalen bɛ k'a ka sida banabaatɔw ka ko ɲɛnabɔ n'o ye docteur Yusufu Jalo ye a y'a fɔ banabaatɔw ye ko wari tɛ han ko fura o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye ko minisiri ko fura tɛ yen Jaminatu naam
sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri ko fura tɛ o yɔrɔnin bɛɛ kulekan kɔni bɔra fɛn min ye vidéo ye u y'o cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri yɛrɛ kulo bɛ se ka kuma in mɛn cogoya min na caman mana sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sida banabaatɔ dɔ bɛ o tɔgɔ de ye bete ale y'a jira k'a fɔ docteur Jalo kɔni a mago bɔlen don olu la sabula bana min b'olu la banajuguba de don a fura kan ka ta sanga ni waati n'i panna tako kelen kunna a b'i yaara ka t'i bɔ k'i bi duguma n'Ala ma jaka i bi sa o tuma furakisɛ minnu bi ta n'o ye antirétroviraux ye o dɛsɛlen bɛ fɛn min ye docteur Jalo ye a bannen bɛ fɛn min ye fura yɛrɛ k'a di maaw ma docteur Jalo dun a kɔ sɛmɛlen bɛ jɔnni na fura wari min bi bɔ kalo o kalo k'a d'a ma a ka banabaatɔw ka fura sa yala wari taalen bɛ min wari ɲɛmanikɛla ko a ko banabaatɔw bɛ ɲininkali la a ko n'i y'a ta ka lajɛ docteur Jalo in yɛrɛ tɛ maa cɔrinenba ye sabula fɛn min ye jɔyɔrɔ in ye a tapuma ka bila ye maa caman y'a jira k'a fɔ ani baara in man kan sabula a fɔra k'a fɔ nin cakɛda in ATT ye min sigi n'o ye coordinateur cellule sectorielle de lutte contre le sida a ɲɛma o kan ka kɛ maa ye min ye forobaca tigilama ye fonctionnaire nin dun ye privé ye a tɛmɛbaatɔ gansan u y'a ta ni ka taa bila cakɛda in kunna sɛbɛnnikɛla ko minisiri min bɛ n'o ye Jaminatu Sangare ye kuma fɔra a ɲɛna kangari dara a ye ka kulekan bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a min kala don i ɲɛ na ka bɛn ni ko in ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye olu nana banba fɛn min ye cɛ in ye a tɛmɛna ni baara ye ngo n'a ta bɛ haraba a bɛ don yen fɛ a bɛ bɔ yan fɛ baara kɛli n'i t'a ɲɛdɔn kɔni i tɛ se sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka dɛsɛ yɛrɛ nana bila kɛnɛ ka cɛnjɛraw sabula fɛn min ye nin baara bolo in ye a kɔni a nana sonsoron o donnama kama fɛn min ye février kalo san 2020 syndicat minnu bɛ yen n'olu bi kɛnɛya ko kunna olu labanna ka sɛbɛnni kɛ ni k'a ci minisiri ma k'a jira k'a fɔ nin dali ka bila yɔrɔ in na n'o ye docteur Yusufu Jalo ye f'a ni kɛli man kan sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri ma kuma a labanna tuguni fɛn min ye docteur Yusufu Jalo in ye a tun bɛ yɔrɔ min de la o de ye hôpital régional ye Gawo a tun bɛ baara kɛ yen de u y'a talondalo k'a talondalo fo ka na bila cakɛda in kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min ko bi baarakɛyɔrɔ kɔni sigira ndige kan banabaatɔw kɔni olu bɛ Ala makɔnɔ na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri yɛrɛ min bɛ yen n'o ye Jaminatu Sangare kulekan bɔlen b'a la Jaminatu dɛsɛlen bɛ de wa wala mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka a ko n'i y'a ta k'a lajɛ malikura min n'an bolo manale bɔlen b'a nɔfɛ a ti sabati fiyewu fo jamanadenw ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na kɛnɛya bunakun kan kɛnɛya do ko dun an bɛ don min na ko bi a donnen bɛ ngalama na baara bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ dingɛ dɔ ye o tuma wulikajɔw kan ka jija joona min bɛ se k'a to jamanadenw ka lafiya kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ la révélation na ko dogolew k'u da kɛnɛ kan jɔnti de du sama kunkolo tɛ k'u da kelen kɔnɔ Yohani Sodi k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mahamadu S Traoré ɲuman kɛli Yohani Sodi k'a dɔn bada do a ko Sodiba kaburu do Yohani Sodi k'a dɔn kaburu do in a tiɲɛna a bi san fila bɔ ɲɔgɔn bɔ wa san o san ni samiyɛji ko tew Yohani Sodi k'a dɔn a bɔ kogo fankelen de bi suru Yohani Sodi k'a dɔn maa minnu dalen bɛ Sodiba kaburu do kɔnɔ ji de bɛna yaara ni ka kaburu bɛɛ lajɛlen firi sɛbɛnnikɛla ko maa ba kelen de bɛ tɛmɛ kaburu do in da la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn samiya mana se nin ɲɔgɔn na gɛlɛya bɛ kɛ saa dɔ kɛra jiba nana ka kogo fankelen kari Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa min ye su yɛrɛ n'a ti k'o da kɛnɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛ yɛrɛ jɛkulu minnu bɛɛ n'u bi hinɛ n'u bi makari n'u bɛ miiri sini na Yohani Sodi k'a dɔn a dɔ de ye ALCPPE awɔ fandanya Yohani Sodi fandanya kɛlɛli dɛsɛ kɛlɛli Yohani Sodi k'a dɔn ka ɲuman kɛ ka ɲinɛ k'a fɔ i ye ɲuman kɛ a jɛrɛjɛkulu ɲɛmaaba ye Dankɔrɔba de Musa Tarawele ne ko a ma ko Bill Bangɔninkaw ka Bill ka ɲuman kɛ bi ka taa kunbɛn sini Yohani Sodi k'a dɔn a ka association nana jateminɛ kɛ ka wulikajɔ bolo da Yohani Sodi k'a dɔn kaburudon min ayiwa ni ayiwa jama bɛɛ lajɛlen bi tɛmɛ na n'i b'a ye se dun b'i ye Yohani Sodi maa si ma kala dɔn a ɲɛna ka tɔgɔ bɛ ka bɛn n'a ye jamana n'a dilan Yohani Sodi ni jamana b'a dilan n'i yɛrɛ sara don min i n'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ kun kan ka dilan awɔ a ye ko tɛ sa ayi sɔrɔ la ne tɛ bɔ sira in fɛ o i ko tɛ sa mun na ne ni ne filila ka n'a fɛ ŋaɲa ni ne sera so safu yɔrɔ la ne bɛ kile
ibirango oyijwe bamanya yodi dedu sebenekala ko ako min ye Musa Traoré grand bill anaka chedo nana wulika do boloda yon so dikado samia kun boledo ma shita do samia jibi bidomi yon so dikado aboso di bakaburu do fami ni jibi walangata ponje do de be ikado gernedo uyo sebe korobo yon so dikado sira fana be sira mi awani korobi yaru bino sira fa kado abakaburu do kono ataro fana gla yon so dikado wulika do boloka ani hine ani deme min ye Bill Traoré no ye Musa Traoré dangoroba ka wulika do ni chesiri nyeshine do ni ndamanda damadama imame ka fo Bill be president nyini yon jodi imame ka fo Bill to be marché ko pumana imame ko Bill be marché nyini min ye dangoroba ya aka wulika do abita bara de ke nyesele ke nani jamana bele jilela na folo ni Bill ya soro akwa ni moka jala na ma fanda undeme muso dese ba to abolu deme abita sigida lo ka pave oda yon jodi ka do Bill ala ni nyumanya de da sebene kala ko ni ye Bill era jolé ibado ka fo jonwala ni e ma sebe sabla foi ta da yele ko neta do je le connais non bon kana don adoni danima parce que be mi no fe to soro Bill là il peut pas donner 1 franc aujourd'hui wa neta ka ai amwa ni mama ko wardi mama ni so dia ni association ni mbaro de e klalaw ngo na ngo ami ta reportage ni ngeni nga antna do soro Bill il a le système américain na ka bo américain de doa c'est un américain na ka boy na ene welenga chena na ne wa ngo Bill ni na here na ne bemini nani sama ko ni nani sama mamo na machima ni tara kepini t-shirt ni mondru parfait kepini parfait ni kepini ni t-shirt ni no go Bill ko na te ko na de ko abisinga yelete bashi foi ta fait awo ni mu yebenye anya mi mbo nouvelle horizon kono nyadangura daba ngara ablandabla ini flambe nyona min daga do ka boni sebenye ango mi malu chiga pasere ba no ye Fatoumata Fofana ye ne nya ka sebenye ako wulika jo ani bara munu ngera do kun laba nunu na Mali armée fe mi nye diripa nyema Solomani Damele abo mana ako ni ya takalaje anga ministre mi be sorasuka kokuna colonel Sadio Kamara ati sunable sabula dongo do kelebolo ka yelema yanve fe mi nye chef d'état major ye mako be ni wore la mako be ni minaina ministre bo nyini ngadi wasigi me ka jabi de kono no ye kontrandi sabani gala ko akoni ata kalaje Mali armée wuli ka joni chesiri ani bara nyema ako jamana de u ye finya bodda soro yoro chamana nga fe mi nye bamanduwe halisa utobe akoni ya takalaje wulika joni bara munu ngera mekalo kunana diriba nyema no ye colonel Sulemani Damele aye sebenge mi na ba nyefo ako fe mi nye bamanjuye arme kele me kadaga sigu dala ni toro ningu nilaba mi mize ka to uye bara jugu ani jamba jugu mizigi jamana kama abise ka banjogo mi aywa sabani gala ko ako akabina kuna foni dige adam ne mekalo kleta ani shegina kanabla kile mugani nani na arme wuli ka joge ka bara bawde ke ngara sababu ye ujoro ko kolo griya babanji dobe ko lu kadaga ci femi nye sigida mawye ko lu deme ani deme plan maliko no ye opération keletigi théâtre S no fora wuli ka jo ani bara munu ngara mekalo kile muga ani saba utaru yele soro tesi akoni ya takalaje arme ye larawe li seve u yaranse ma chama soro bamanjuka ye do ko ni nikene karaba do yere nyini sigida don lakanana le kofe ma kemeduru ma bisabani fla olu kunye banabatoy den kemenani ani kelimbala Allah kore ma kemeni bisabani keleye u furakera awo sey l'armée armée yu furake ka tew sɛgɛsɛgɛ ka tila ka fura duma ka balo duma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye opération maliko ye plan kɛlɛtigi u ye wuli ka jɔ kɛ tuguni ka taa Tɔnbukutu kɔni u ka wuli ka jɔ an'u ka renseignement kɛra sababu ye maa faala kule dɔ bɛ min n'a tɔ a ye Asharan Ahmed Akizidu u ye tɛgɛ don kan ngami ale ni a dɛmɛba n'o ye Inal Barka Ag Musa o fɛnɛ minɛna mɛkalo tile 19 tile 20 na tile 21 u ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye o tɛnɛngu mara in ye k'o salo kana fɔ bajangayanba in fɛ wuli ka jɔ kɛra sababu ye maa dɔ bɛ min ye terroriste ŋanaba ye ale de y'u ka ɲɛmaa dɔ ye a tɔgɔ de Ablaye Bari u y'o fɛnɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ bɛ
Mohamed Al Hussein Idouane Aidara minena fɛn min ye maa 14 wɛrɛ tigɛ kɛr'o kan moto 18 u y'o minɛ u la fɛnɛ an'u ka maramafɛnw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɛdankara marabolo la wulikajɔ kɛra dugu minnu bɛ n'o ye Jalasagu Janweli ye u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ ninnu na Bamanju ka taa karaw k'olu la o karaw senfɛ Bangazi ale ni Kilebiyanfa cɛ fɛn min ye Bamanju ye u taara bi u ka dagaw kan yen k'u susu Bamanji maa 12 u y'o ni kɛnɛ karaba fɛn min ye u ka PMU ye k'o bɛɛ lajɛlen cɛ marifa n'o ye dozo marifaw ye k'o cɛ moto 9 u y'o ta ani nafolomugu baden u y'o de minɛ u la u y'o ta u kɔ yen ninnu bɛ nin wari ninnu bɔ min kanko maa bɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko renseignement tora senna u wuli ka jɔ kɛ maa dɔw tɛ u taara bi tubabu dunan dɔw kan n'o ye italikadenw ye Mɛgalo tile 19 Hinzina n'o bɛ Kucala fɛ o tuma renseignement ni wuli ka jɔw bɛɛ senna fɛn min ye sɔrɔsiw u bɛ k'u nɔ kɔni bɔ u bɛ k'u bɛlɛtɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min état major ko ka jamanadenw hakili sigi armée bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la kɔlɔsili o kɛlen bɛ jamana territoire fanda 4 bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to Bamanju n'u y'u n'u bɔ yɔrɔ min tayi u man ka bisuma ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kɛlɛtigi ye a ye jamana fan caman zalo hali Nara fɛn min ye ɲɔnɔ ye Segu marabolo la Kucala fɛn min ye Moti Bajangara Mura taa fara fɛn min ye Tesi Gawo Hɔnbori fɛn min ye jamana kɔrɔyanfan fɛ Minaka bɛɛ lajɛlen de salolen bɛ Bamanju ni k'u nilaba nka jamana minnu b'an dafɛ n'a gwanna dɔrɔn u bɛ boli ka taa yen dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 u bɛ segin ka na tun o de ye gɛlɛya ye o de ka gɛlɛ o nka a ɲɛ bɛ sɔrɔ dɛ mais nin de la u tɛ ka ban o sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye baara dɔ daminɛ se bannen b'u ye a k'u tɔ tora sa u bɛ taa bi dugu kan n'u ye funangani min ye u bɛ se k'o minɛ ka taa n'olu ye diyagoya k'olu ka fara u kan ka kɛlɛ kɛ awɔ de don enfant soldat sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye dugudenw ye bɛɛ k'i janto i ka denmisɛnna sabula fɛn min ye Bamanju ye dɛsɛ kelen b'u fɛ kolokoso co fo k'u meleke denmisɛnw na k'a f'u bɛ kɛlɛ kɛ n'o ye ni armée ko k'u b'u kɛlɛ civil sata o bɛ caya siga t'o la mun bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le cikan kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnji jɛdu maa min b'a fɔ i bɛ wuluku tile a ko e de y'a kariba ye jɔnji jɛdu k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa min ye sɛbɛnni kɛ Alhaji Abe Haidara Sirifukɛ ko jɔnji jɛdu k'a dɔn a wa fali bugɔli ye tiɲɛ ye nk'i dabir'a la k'a k'i n'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ jɔnji jɛdu k'a dɔn nin minisiri u k'a ma ko Hawa Paul i k'a dɔn a wa min ye baara minisiri ye o don jɔnji jɛdu k'a dɔn Hawa Paul Jalo i k'a dɔn gɛlɛya jumɛn in dun donna ani directeur adjoint cɛ min ye Ibrahima Kamara ye directeur adjoint Ibrahima Kamara i k'a dɔn centre national de concours et fonction publique i k'a dɔn o baarakɛla don ni cadre bayi jɔnni sodi k'a dɔn min bolo bi baara la a mɛnna sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana foroba baara ta k'a lajɛ jɔnni sodi k'a dɔn a pɔtɔlen don waasa bɛɛ lajɛlen ni ka ca a ko nka min ye docteur Sogɛl ko kala Mayiga a ka nin ministre muso in yalima mun de don yalima hakilina jumɛn in de b'a la sabula kɔsɛ in na a bɔ fonction publique concours min kɛra yɔrɔ sodu ɲɛma sɔrɔ a la hali bi n'a ka bi a kuma cayara a fiɲɛ cayara a gɛlɛya yɛrɛ cayara journaliste sedu sabula ministre i k'a dɔn cakɛda min bɛ kabini kunungo o de ye centre national de concours fonction publique ale de bɛ a bɔ fonctionnaires ka taliko ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn da bɛ kɛ ale de b'a sɛbɛnfura ko ani jaabi bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ministre in kɔni c'est une fonction publique concours yɔrɔ sodu a sina ka maa damadɔ fara ɲɔgɔn kan min ye a yɛrɛ ka bureau kɔnɔmaw ye a n'a ka cabinet ka sin ka ko in da ka kalifaw ma ten sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra fiɲɛba ye sabula centre national de concours fonction publique jamana de y'u sigi sen kan u ka baara de ye nin ye journaliste do olu de b'a ɲɛdɔn fiɲɛ ni gɛlɛya minnu b'a la olu de bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ nka minisiri kɔni ka hakilina a nana nin kɛ a y'a kɛ ka da mun kan journaliste do k'a dɔn awa maa caman kɔni ye fiɲɛ fɔ a la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye awa Ibrahima Kamara ale de ye directeur adjoint ye min ye centre in ye awa n'o ye fonction publique ayiwa centre in ye jɔnni sodi k'a dɔn o kɔni laban nana kuma k'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ sabula jamana kelen bɛ k'olu bila baara min na n'a pan'u kunna i k'a dɔn awa minnu t'a ɲɛdɔn
fiɲɛ ni fiɲɛ minnu b'a la a gɛlɛ bɛ taa jidi Jɔn Sodi k'a dɔn Kamara kɔni ka nin kuma in fɔ a ta fila ni tila minisiri sina k'a wuli o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka bɔ a sigiyɔrɔ la o y'a sɔrɔ don o don Jɔn Sodi dɔ bɛ telefɔni ci a ma u b'a fa nani u b'a ba nani u bɛ kangari da ye an b'i fa an n'i kɛta o tɛ menace ya Jɔn Sodi k'a dɔn menace a tor'o de la minisiri yɛrɛ laban sina ka sɛbɛnfura bɔ ten k'a fɔ Kamara wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la Jɔn Sodi k'a dɔn Dɔnbako ma min ye maanifin Kamara gan min ye weekend tɛmɛnen ye dɔw sina ka taa a ka bureau yɛrɛ de dakari dɔw taara a ka bureau dakari Jɔn Sodi k'a dɔn a ka sɛbɛn nafamaw a ka ordinateur portable a bɛ baara kɛ ni min ye wari yɛrɛ tun b'a ka bureau kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye o tuma ɲininkali tomi de bɛɛ yalima nin ko ninnu n'u kelen don wa yalima a bɔlen don ɲɔgɔn na wa minisiri de ye maa ci wa ɲininkali tomi bɛɛ sabula e ma ɲɛ k'a fɔ i ye cɛ wuli ka bɔ a ka baara la il a reçu des menaces o semaine yɛrɛ bɛɛ bureau ka taa dakari k'a ka ordinateur ni sɛbɛnfuraw cɛ mais qu'est-ce qu'il y a mun de bɛ yen ko dɔ bɛ yen mun bɛ yen ko dɔ bɛ yen walima Ibrahim Kamara a bɛ mun dɔn a bɛ mun galama minisiri ka ko la c'est des questions qu'il faut se poser coordinateur de suɲɛna u taara ka ordinateur ni papier ta papier bɛɛ ta ils cachent des preuves voilà ils sont à la recherche de preuves min n'a bɛ Kamara bolo u b'a fɛ k'a disparaître preuve ka tunu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ taa dɛgɛ min dɛgɛ dama Tezara bɔlen don bi conteneur 20 de jiginna Bamakɔ yan Tezara n tɛmɛ dɔ suguba fanfɛla in na n ye Tezara conteneur dɔ jigin dɔ ye u bɛ k'a jigin cogo u bɛ k'a jigin de Banabagatɔ ko Solomani Fofana Modibo Solo a ko an ka hakili sigi conteneur 20 Tezara kelen in de don wa sabu dɔw bɛ k'a ladege dɛ u kɔ bi da fiɲɛ na sa hali a bɛ ala ti mɛn n'o tɛ o ladege o ka go i b'a fɔ gɔlɔbɛ kelen don wa kɔni gu foyi t'o la Mamutu